N bɛ fɔlɔ ka foli lase lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw min tɛ sɛgɛn kan an lamɛn. Ne tɔgɔ Ezayi Kulibali ka bɔ Fɔnkɔnɔ. Ala ka so kɔnɔ ne ka baara bɛnlen bɛ Ala tanu ma, ka Ala tanu ka ko ɲuman dɔn a ka ko kɛlenw kosɔn. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ, i n'a fɔ an karamɔgɔ Bala b'a fɔ an ye cogo min na, ko mɔgɔ min t'i kɔfilɛ o tɛ se ka Ala barikada. Donc kunun ani bi tɛ kelen ye, ne bɛ Ala barikada an ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ale min sɔnna ka ne mara fo ka se sisan ma. Donc tanu ni kun tɛ ban adamaden ka ɲɛnamaya la. Tiɲɛ na an ma album kɛ fɔlɔ, nka n ye single caman kɛ. O bɛ se single 10 ma, mais n ma album kɛ fɔlɔ. N ka projet ye min ye, o ye album ko ye. I n'a fɔ i ye ɲininka sisan ko n ye album kɛ, a ma album kɛ fɔlɔ. N ka projet ye album ye, o album bɛ sen na. N ka album titre ye Ne ye dubaden ye. Je suis un enfant béni de Dieu. Yohana sura 20 a verset 29 b'a fɔ an ye ko Yesu b'a fɔ mɔgɔ min dara ne la ka sɔrɔ o tigi ɲɛma ne ye, o ye dubaden ye. Ne dara Yesu la ka sɔrɔ ne ɲɛma Yesu ye, donc ne ye dubaden ye. Mɔgɔ o mɔgɔ fana bɛ danaya kɛ matigi Yesu Krista la, o tigi ye dubaden ye. Ne ka album baara daminɛna 2019 n yɛrɛ ka studio la. Mɔgɔ caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, les professionnels dans les studios, voilà. Ni mɔgɔ caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ni studio Chayi ni baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N ka album dɔnkiliw ɲɛsinnen bɛ fɛn caman ma, ladilikan caman b'a kɔnɔ, bilasirali dɔnkiliw caman b'a kɔnɔ. Donc ni mɔgɔ y'a san, a tigi tɛna nimisa Yesu tɔgɔ la. N ye gɛlɛya caman sɔrɔ album baara la, nka bɛ se ka fɔ o gɛlɛya tɛ foyi ye. Ka d'a kan an bɛ ɲɛ bɛ fɛn min na o de ka girin. A ɲɛ bɛ fɛn min na fanga b'o de la, o de b'a to an tɛ a gɛlɛya santi. Ka d'a kan mɔgɔ bɛna fɔ ne y'i ka dɔnkili lamɛn, ça m'a touché. Vraiment, ça me touche aussi et ça m'encourage de plus. Mali la yan nɔ, tanu ni baara la gɛlɛya tɛ ban, a ma nɔgɔn. Nka an bɛ Ala fo k'a barikada, projet bɛ ka taa ɲɛ sɔɔni album bɛ bɔ. Oui, n ye dɛmɛ caman sɔrɔ, n bɛ foli di Ala ma, balimaw caman ye n dɛmɛ. Vraiment n ka foli b'u bɛɛ ye, ko matigi ka duwaw ye. N bɛ se ka min fɔ lamɛnbaaw ye, o filɛ nin ye ko sɔɔni album bɛ bɔ. Album kɔfɛ concert belebele b'an bolo, donc an bɛ bɛɛ lajɛlen invité. Dubadenw dama ka na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Ne nisɔndiyalen bɛ foli lase n lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma,